Sindi ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye ko sindi, ni o Ala kelen de b'a laban, min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Naam. An bɛ sɔɔdu nɔfɛ tugu la. Ala ko Muhamadu ma, i kana ɲinɛ ne Ala ka jɔnkɛ kɔ min tɔgɔ ye Ayubu. A ko tuma min na ni Ayubu sɛgɛnnen y'a ma wele, i k'a dɔn ne Ayubu, setanɛ ye ne labɔ dɛ, bi nusubin, ni tɔɔrɔ ye ani dimi gɛlɛn. O tuma na dugawu jaabira. Ala ko a ma sa, urukud, bugɔli kɛ n'i sen ye. Nin min filɛ nin ye, mugutasalun, koliji b'a la, a sumalen bɛ, minta fana b'a la. Ni Ala ye dili kɛ Ayubu ma, a somɔgɔw la an'o u bɔɲɔgɔnko wɛrɛ, ne ka ka f'u ma, hinɛ don ka bɔ ne Ala yɔrɔ, wa zikira, ani wajuli. Nka a bɛ kɛ ka hakilimaw de waju. I ka minɛni kɛ ni e bolo ye sirifɛn na, i ka bugɔli kɛ n'o sirifɛn ye. Kana su, i kan'i ka kale kɔrɔbɔ, kana kale sara. Ne Ala, ne Nabilayi Ayubu sɔrɔ, sabiran, n y'a sɔrɔ a sabalilen bɛ, jɔn na xayirama don. Ayubu min filɛ nin ye, awabun, segili caman tigi don Ala ma. O tuma na Ala ko kira ma, wazukur, kana ɲinɛ, abudana Ayuba, kana ɲinɛ n ka jɔnkɛ Ayubu kɔ. Tuma na kana ɲinɛ a kɔ kɔrɔ ye di? I k'i yɛrɛ waaju n'a ye, sabu n ye min da Ayubu kan, n ma o da e kan. Tuma na toujours ni ko ye silamɛ sɔrɔ, i bɛ silamɛ wɛrɛ ye min ta ka jugu i ta ye. O tuma na Ala kira sɔrɔ salam, Ala tun b'a waaju ni ninnu de ye, ko gɛlɛn minnu tɛmɛna, min dara Ala kanubaw kan, min dara Ala kanubaw kan. O de la n b'a fɔ ye siɲɛ caman, a bɛ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ, a kɛra garisigɛ ko ye, a bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ, a kɛra i ni muso cɛ ye, a bɛ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ, a kɛra i ni farikolo kɛnɛya cɛ ye, Ala b'a ka jɔnw de jarabi n'a ye. I ma ka maritaba dɔ ɲini ka taa n'i ye yen, walima ka jurumu dɔ yafa i ye min kan k'i mako sa. N'a sɔrɔla a bɛ faamu. Tuma na o de la, tuma bɛɛ ni ko gɛlɛyara kira bolo, Ala bɛ kira wɛrɛ kɛ k'a waaju. Tuma na wazukuru abdana Ayuba, ko kana ɲinɛ n ka jɔnkɛ kɔ, n'o ye Ayubu ye, izinada rabbahu, tuma min na a ye ne Ala wele, a sɛgɛnnen, a ɲɛ gannen, a tɔɔrɔlen. Aa, a ko tiɲɛ na, a sera Ala wele yɔrɔ ma sisan. Komi a yɛrɛ b'o kisa dɔn, a sabalila. Sitanɛ ko n'ale y'a lajarabi ko a bɛ s'a la. Komi o kisa ka jan, a yɛrɛ bɛɛ b'o kisa dɔn. A ka a denw, a y'a den bɛɛ faga, a jɛnna n'o ye. A ka nafolotигiyaba in, Ala ya sitanɛ ye Ala wele k'a ka nafolo bɛɛ halaki, Ayubu jɛnna n'o ye. A ko a tɔ tora a farikolo ye. Tuma a sera a farikolo ma, a ye bana jugu bila a la. Ayubu ko a jɛnna n'o ye. Teri wo, ɲin wo, bɛɛ banna Ayubu la, n'a balimakɛ fila dama tɛ, bɛɛ banna na, parce que bana janyana, a tolila, kasa bɔra, mɔgɔw y'u yɔrɔ janya la. Mais a muso, muso kelen mun b'a bolo, o ma sɔn k'a janfa fiyewu. O y'a ka tɔɔrɔ bɛɛ muɲu, o de b'a wuli, o de b'a sigi, o de bɛ don n'a ye ɲɛgɛn na, o de bɛ bɔ n'a ye ɲɛgɛn na. O kɔni n'i ka ko bɛɛ d'a ma. O muso, muso ɲuman kun y'o ye. Dagabana don, a yecogo ka ɲi, komi a yɛrɛ bɛɛ b'o kisa dɔn. Bon, o kisa in na, tiɲɛw b'a la, ko b'a la minnu ti faamu, mais o bɛɛ ko tɛ. An mago bɛ muso min tun b'a bolo, dagabana de don, mais nin jarabiba in kɔnɔ, muso in m'a janfa fiyewu. Cɛ caman y'i tenter muso in na jɛnɛya sira kan, a ma sɔn. Ɔ, a bana minnu na, olu tilala ka bila a contre la. A bɛna deli kɛ buuru dilan yɔrɔ min na, n'olu bɛ buuru d'a ma, n'a bɛ taa cɛ balo n'o, tilala ka n'olu su ko bana min b'a cɛ la, ko a bɛ yɛlɛma. Ko bon, a dun dorokolen don aw la, n'an m'aw kɔlɔsi dɔrɔn, Ayubu ka bana in bɛna yɛlɛma aw fɛ. I y'a ye wa? Bon, kuma cayara ko tumu y'a dun, farikolo ye n dun, fo tumu nana se ni ma, n'o ye dusukun yɛrɛ ye. A bɛ Ala ko suma ni dusukun min, komi a b'a bɛɛ dɔn quoi, voilà, a bɛ Ala ko suma ni dusukun min ye. Sɛtanɛ selen o yɔrɔ la sa, a ko iz nada rabbahu. A ye tɔɔrɔ in bɛɛ muɲu, mais dusukun min bɛ Ala ye, n'o bɛ kuma Ala fɛ, aa, ni se kɛra o ma, a siranna kunnangoya ɲɛ. O de ye Ala wele kun y'a fɛ. A ko Ala, sɛtanɛ ye ne sɔrɔ sa dɛ, bi nusubin, ni dimi ye, duuru, a ye tɔɔrɔ se ne ma dɛ, wa azabin, ani degun. I n'a fɔ sisan n'i man kɛnɛ, o yɛrɛ ye tɔɔrɔ dɔ ye, o de ye nusubu ye. O tuma na, wa azabin, o ye dimi ye, alamu i ma ni i tɛ se, tɔɔrɔ juguyara quoi. Ko sɛtanɛ y'o kɛ nin na, parce que juguman o juguman, o bɛ nasaba ka taa sɛtanɛ de ma. Mana ɲumanw, o bɛ nasaba ka taa setigi ma. A ko sɛtanɛ ye ne tɔɔrɔ, dimi bɛ n kan, Ala. Ɔ, o tuma na, nin ye kuma jan de ye, a tigɛra k'a surunya. Ɔ, o kɛra min na sa, Ala welelen ka Ala wele, Ala ko a ma urukudu birijilika, ko i sen kɛ ka dugumakolo bugɔ. Nin bɛɛ ye mun ye? Ko foyi tɛ sɔrɔ ni sɛgɛn tɛ, foyi tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ. N'o tɛ, a kun bɛ se ka Jibirila bila dɔrɔn, taa nin fura in d'a ma, han, Jibirila, nin fura in d'a ma, i k'a lawuli. Mais a ko la urukud birijilika, i sen kɛ ka dugumakolo bugɔ. Nin bɛɛ ye kalan de ye, fo i ka fɛn kɛ de pour que i ka fɛn sɔrɔ. Ayiwa, i sen kɛ ka dugu bugɔ. A ye dugu bugɔ min kɛ, o yɔrɔ bɛɛ ko ji bɔra, ji bɔra. Haza mugtasalun, a ko nin ji, i b'i ko ni nin el asbab. N'o tɛ, Ala ka ko sera i k'i ko la, a b'a fɔ dɔrɔn kun fayakun. A ko i b'i ko nin na, baridun, a sumalen don, jikalan tɛ. Banabaatɔ tɛ se ka jikalan supporter, a sumalen don, a kɛ k'i ko. Wa sharabun, minta yɛrɛ b'a la, i k'i min o la. N'i y'i ko k'i min, i bɛ kɛnɛya. Kuranɛ yɛrɛ m'o fɔ wa? O tuma na, a y'a ko, a y'a min. Sababu bɛ yen quoi. Ah, n'i ye sababu bila dɔrɔn, i tɛ Ala yɛrɛ sɔrɔ. Hunaka al musabbib wa hunaka al asbab. Sababu tigi bɛ yen, mais a ye sababuw bila yen. O labatoli fana ye Ala dɔnni dɔ ye. Han, o ladonni ala, o la, o labatoli, o ye Ala dɔnni dɔ ye. U y'an ka fɛn bɛɛ haramu k'a fɔ ko n'i ye an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen, saraka dɔw, i b'a ye an ka mɔgɔ minnu ka morila fe ta ka ca ou bien bamanan fe ta ka ca, i b'a ye olu de la kosɛbɛ. Walima an ka laada kɔrɔ kun don nami nɔrɔ, a b'a dɔn wa? Nɛgɛw ɲagamini ɲɔgɔn na, wala ko n'o yer'i bolo la dɔrɔn, ko i ka bato ti minɛ bilen. O ye kelen ye, musiriku yɛrɛ taamu ye quoi. Bon, faaliya bɛ nɛgɛ la quoi, faaliya bɛ nɛgɛ la, nɛgɛ jɔyɔrɔba bɛ nɛgɛ la. Dabali ko tɛ, moriya ko tɛ, domaya ko tɛ, nɛgɛ yɛrɛ dama, nɛgɛ yɛrɛ faaliyaba de bɛ nɛgɛ la. Et puis bɛɛ n'i ka nɛgɛ dɔw fana, comme daliw kɛra cogo min na, nɛgɛ dɔw bɛ yen, n'o b'i bolo la, a bɛ se k'i ka bana dɔw ban. Munna? N'a sɔrɔla mɔgɔ minnu hakili b'a la, tension bɔra waati dɔ la, tubabuw tun ye bolola nɛgɛ dɔ de bɔ, a bɛ don bolokan na, a zonamani don ten, i y'a ye, bracelet de don. N'i y'a tension tigiw bɛɛ y'a san san Bamakɔ yan, n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye mɔgɔ caman bolo. Bawo ko nin ye tension fura de ye, ko tant que a b'i bolo la, ko tension t'i bin. Mais bɛɛ y'a san, mais kuranɛ aya t'a la, bamanan kilisi t'a la, nɛgɛ de don. Mais a dilancogo la, a ka faaliya, a bɛ se ka min ɲɛ e farikolo ye, peut-être maadani dɔ de don min bɛ contre tension. Tension a bɛ se k'o kunbɛn, walima a bɛ se ka tension tigi dɛmɛ tension kana évoluer ka fanga sɔrɔ. Tubabuw y'o nɛgɛ inventé k'a feere Bamakɔ fan bɛɛ fɛ yan. Mori m'a di, doma m'a di, mais mɔgɔw y'a san minnu mago b'a la. O tuma na faaliya bi nɛgɛ nɛgɛ, c'est à dire nɛgɛ bi baara dɔw kɛ quoi. O tuma na, mais a fɔra n'o yer'i bolo la dɔrɔn, i ye fila fara Ala kan. Han, mais c'est à dire kuma ninnu f'u ka mesurer de. Ni nɛgɛ donni e bolo la k'o bɛ se k'i ka bana dɔ kunbɛn, walima a bɛ se ka don i ni tɔɔrɔ dɔ cɛ, ne hakili la Ala ye nɛgɛ daga nabiɲuman dɔ ye, wa alanna lahul hadida, an ye nɛgɛ magaya bolo Dawud. U tun bɛ mun dilan n'a ye? Ko finiw min b'aw kisi. Suratul Hadid, wa manafi. Ala ko ne ye nɛgɛ jigin, tɔɔrɔ caman b'a la, mais mɔgɔw ka nafa hɛ caman b'a la. Parce que n'an ma ɲɛ Ala ta fɔli kɔ, an kana ni dungɔ ta, an kana taa an yɛrɛ ka faamu fɛ, an ka taa faamu général la. Parce que e karamɔgɔ ye nin fɔ, ne yɛrɛ karamɔgɔ ye dɔ fɔ ye, an bɛɛ dan b'an karamɔgɔ la. O tuma na an b'an karamɔgɔw ta bila kuma dɔ la, n'a ni kuranɛ ye ɲɔgɔn bila, n'a ni kuranɛ ye ɲɔgɔn bila, an b'an karamɔgɔw ta bila. Parce que hadisa ko in, hadisa ye wulibaliw b'a la caman, a caman wulibaliw b'a la. Mais problème ye min ye, n'a ni kuranɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na, n'a ye kuranɛ sɔsɔ yɔrɔ o yɔrɔ, i b'i sen da tɔ kan k'a tereke. A faamuna? O tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ ye, ne m'a fɔ a ka nami nɔrɔ don dɛ, n m'o fɔ, mais n b'a dɔn a t'aw bɔ diinɛ na. Fɛnw tɛ minnu bɛ bato, fɛnw de don minnu ye sababu ye. O bɛ faamu, fɛn dɔw minnu ye sababu ye. Nami nɔrɔ, an karamɔgɔ dɔ ko ko sanu n'a bɛ cɛ o cɛ bolo la, n'i n'a sara, i ni Ala ti ɲɔgɔn ye. Cɛ o cɛ sara ka sanu t'i bolo la, nin ye kumaw de ye, kumaw de don. Ni hadisa ninnu ye hadisa labɛnnenw de ye an yɛrɛ ka khalifa dɔw tile la, Ala kira kɔfɛ ka mɛn, parce que khalifaya kun kɛra ne bɛ fɛ k'i bin de. A bɔr'o la, hali du kɔnɔ, kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ bi ɲɔgɔn empoisonné ka ɲɔgɔn faga pour que u ka waliyu ahadiya sɔrɔ. N'u fa sara, u ka bila u fa nɔ na. Faw salen kɔ, a suruma dɔ ye Aminu ni Maamunu ye, Haruna Rasidi den fila. A y'a den fila ta de ka taa n'u ye fo alikaba la, ka taa ahadu sɛbɛn k'a fɔ: n denkɛ fɔlɔ, n ye nin jamana hakɛ in kalifa i ma, filanan, n ye nin jamana hakɛ in kalifa i ma, nka e ka ɲɛmɔgɔ ye nin ye, pour que kɛlɛ kana kɛ. A y'a kɛ alikaba de la, bɛɛ ɲɛ na, seereya kama ani Ala yɛrɛ ka seereya. Mais a labanna cogo di? Mɔgɔ u fila tilala ka bila ɲɔgɔn na, mɔgɔ dama min ni tora a la, maa t'a hakɛ dɔn, tilala ka ɲɔgɔn faga de. Han, bon, nin caman kɛra. Bon, o tuma na, o khalifaya tuma na, ne bɛ ɲɛmaaya ɲini, e b'a ɲini, e bi Segu jamana mara, ne bi Bamakɔ jamana mara. O tuma na an cilen don ɲɔgɔn na. Mais Segu ja, sanu bi bɔ yen, sanu kɛn bɛ ka yen fa, o de bi feere aw fɛ, cɛw b'a san, musow b'a san. O kɛra aw ka dakilu ye, aw ka nafolo Donyɔrɔ kɛra yen ye. O tuma na, tant que aw ka nafolo bɛ ka kan na, aw bɛ wari sɔrɔ. Waritigi kɛlɛ man di, parce que kɛlɛminɛnw sɔngɔ b'a bolo, ka mɔgɔw ta k'u sara u ka kɛlɛ k'a ye, o b'a bolo. Mais u ka source dakhlu ye mun ye? Sanu. O tuma na, hadisa nana ko Ala kira ko ko ni sanu yera cɛ bolo la, k'o ye haramu ye, ko cɛ kana sanu don. A nin bɛɛ bɔyɔrɔ bɛ yen, nin bɛɛ bɔyɔrɔ bɛ yen. An karamɔgɔ, n m'a fɔ a ka sanu don dɛ, mais n bɛ fɛ k'a fɔ ye, sanuko in lasili, a hadisa, mɔgɔ ye caman fɔ a kan. Mais min donna ne kunkolo la, o de kɛra khalifaw ni ɲɔgɔn cɛ hadisa dilanyɔrɔw ye. Hadisa 1 miliyɔn dilalen de don ye o, parce que hadi ka ban hadisa la kabini Ala kira sɔrɔ salam fatura san 200nan, dɔw ko san 100nan yɛrɛ laban, hadisa dilan daminɛna. O la, mɔgɔ dɔw sɔrɔla yen, olu ko ka ban hadisa la. Mais u m'a fɔ ka ban bɛɛ la, u ko hadisa in caman bɛɛ, ko i k'a bɛɛ lajɛ, min ni kuranɛ bi ɲɔgɔn sɔsɔ ou bien min ka lebu bɛ se silamɛya ma, ko a k'a sen da o kan. Hadisa kɛlɛ daminɛna yen de. A bɛ faamu. O tuma na, sababu man, sababu bɛ yen quoi. Ɛ, don min na ne y'a fɔ n ko makankaw ka mufti karamɔgɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, u ye ifitaw kɛ ko nasi dagalen don. U nana ni Alakira ka hadisa jɛlen. Nin ye Makan de ye. Makan, Makan dɔnnibaa bɛɛ, Saudiya dɔnnibaa bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan, Darul Ifta, Darul Ifta. Hali sini, n'i ye kitabu bɔ, a ti feere maa si ma, i bɛ taa n'a ye yen fɔlɔ de. O karamɔgɔ hakɛ dɔ de talen don, u bɛ jɛ k'i ka kitabu lajɛ. N'u y'a don u yɛrɛ hakili la ko a ni Ala ta bɛ bɛn o hakili la, a bɛ bɔ. Mais ni sigana min b'a la k'u ti jɛ n'o ye, u b'i wele k'o bɔ a la. O Darul Ifta ko ko nasi bi bɛn, ko Ala kira sɔrɔ salam ye yamaru di ni nasi sɛbɛnni ye. Ne y'a fɔ n ka waajuli la, a diyara mon Dieu. Minnu m'a faamu, u nana kɛ ka fan bɛɛ fɔ. An ka suna karamɔgɔ, an ka suna cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen, ale tɛ karamɔgɔ ye dɛ, sunamɔgɔ don, mais cɛkɔrɔba don, mais a bɛ Ala fɛ quoi. Nin mɛnnen a fɛ, ni ne ko a dalilu bɛ n bolo yan, kitabu bɛ yan, Makan de y'a fɔ. A y'a denkɛ da a ka ka na. O y'a sɔrɔ an ka misiri bi Karata, Karata kɔrɔ yɔrɔ in na yan. Fajiri selila dɔɔnin dɔrɔn, u donna. Ne y'o bisimila. Aa, n ko an karamɔgɔ, a bɛ cogo di? A ko ko non, ko ne ko ko Makankaw ko ko kira ko nasi bi sɛbɛn, ko dalilu bɛ n bolo, ko n ka dalilu ci. Ne donna so kɔnɔ ka kitabu ta ka na, ka na yɔrɔ bɔ. A denkɛ kalannen don quoi. A y'a di a denkɛ ma ko a kalan. Denkɛ y'a kalan. Ɔ, denkɛ ye kitabu datugu, a ko a b'a la wa? Denkɛ ko ko ɔhɔ, ko a b'a la. Ɛɛ, a ko ko mɔgɔ bɛ fili, ko Makankaw filila, Makankaw filila o, parce que u m'ale ta fɔ, Makankaw filila. Kuma na, n bɛ fɛ k'a fɔ ye, sababu bɛ yen, sababu bɛ yen, mais sababu tɛ Ala ye. Ɛ, ne ka furakisɛ tɛ n bolo wa? Jɛni, jɛni bɛ se k'a fɔ i ka fura t'i bolo? I ka furakisɛw b'i bolo, kunkolodimi furaw b'i bolo, ɛ, denfatikanw b'i bolo. N'a fɛnɛ i b'a nin bila ji la, a dɔw bɛ wuli, i b'a min. Ɛ, o b'e bolo, e bɛ se ka kɛlɛ kɛ sababu ko la bilen? Tubabu ka fɛn dilanlen, kafiri a, hali a composition i t'a dɔn. I fɛn o fɛn b'a la, i t'a dɔn. A kɔni kusayara e kunkolo ma, e ye bara kelen san. Ni muso min ko e n kunkolo bɛ nin, b'a nin bila ji la, kuranɛ aya tɛ, foyi tɛ, kafiri kelen k'a miiri ka ko kɛ. Mais ne bɛ se ka kuranɛ aya sɛbɛn k'a dilan k'a ɲɛ k'a di e ma, i muso ka denko la, se bɛ Ala de. N bɛ se k'a d'i ma e yɛrɛ ka bana na, se bɛ Ala de. A bɛ fɔ olu de ma ko sababu. Tuma na a bɛ yɛlɛmɛ ka bɔ sababuya la tuma jumɛn? N'i ko Ala tɛ nin yɛrɛ don, n'o kɛra i kafiriyara. U ye karamɔgɔ sunamɔgɔw ka karamɔgɔba min tun bɛ Kowɛti de don, a fɔ a fatura, Yusuf Karadawi. Yusuf, a tun bɛ Katari de. Yusuf Karadawi, ale ye sunamɔgɔ kun jugu jugu jugumanba de ye quoi. Mais ne y'a ka fatuwa dɔ ye o don, dɔ nana ɲininka ko ale terikɛ bi sun quoi, ko mais ko a ti seli. Ko bon, ko mɔgɔ min bɛ sun, a tigi ti seli, k'o ka sun bɛ mun ye? Yusuf Karadawi ko a ma, a ko ne b'a fɔ ko a ka sun. A bɛ sun, a tɛ seli, ne b'a fɔ n ko a ka sun, parce que sun ye wajibi dɔ ye, seli yɛrɛ ye wajibi dɔ ye. Ɔ, n'a ye wajibi dɔ kɛ ka dɔ bila, laala a bɛ ka ka wajuli wajibi min kɛ, o bɛna sɔn k'a kanda a ka wajibi dɔ in kɛ. Aa, ne yɛrɛ kamana ganna. Yusuf Karadawi ɲɔgɔn ka nin kuma ɲuman in fɔ, o balila ne na kosɛbɛ. A ka waati laban tɛ, a ka ɲɛnamaya bɛɛ tun bɛ tan de. I y'a ye. Laban dɔrɔn na, n'o tɛ a ka kolo ginna ninnu ani a ka mawuludu yɛrɛ dalilu kitabu fɔlɔ, ne y'a sɔrɔ ale de ta la. Ayi, ne yɛrɛ kɔni, Yusuf Karadawi, ne ale yɛrɛ y'a to an y'a ka kitabu. Ɔ, kosɛbɛ kɛ, parce que halal wala haram ah fil islam, parce que a ka base bɛɛ tun ye jogo de ye quoi. A bɛɛ. Ale ni sunamɔgɔ caman tɛ kelen, karamɔgɔ suna karamɔgɔ caman tɛ kelen. Karadawi kun bazilen bɛ jogo de kan, a ka taabolo bɛɛ. Ne yɛrɛ kɛra a fɛ o de kama. Contre wahabiya yɛrɛ de. I y'a ye, mais kɔsa in na, an nana ye a bɛ ka ka dugudenw su ka kɛ u ka faamaw kan. A ye bɔmu don aw yɛrɛ la, a ye mɔgɔw faga tan, a ye mɔgɔw faga tan. Non, o caman bɛ ne bolo a ka makitaw la. A bɛ wajuli kɛ, a bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ mɔgɔ faga kan. Aa, ne ko n ko nin ye kabako ye. Hali Kadafi fagali, a ko k'u k'a faga, ko ale yɛrɛ b'a juru garanti lahara. Ɔn, a k'u ka Kadafi faga, ko a joli b'ale kan. Bon, ne yɛrɛ kabakoyara, ne kabakoyara. N'o tɛ, Karadawi ka ɲɛnamaya, ne y'a ka fɛn o fɛn sɔrɔ, a bɛ mɔgɔ dɛmɛ, parce que a ka kuma base ye jogo de ye, jogo. Karadawi, ah, mais a lajɛ, nin tɛ kuma ɲuman da ye. Dɔ delila ka Safi ɲininka nin na k'a fɔ ko Safi ma ko ninnu ye kafiriw de ye, u ti taa misiri la, u ti taa misiri la, u ka hukumu ye mun ye? A k'u ka hukumu ye min ye, e k'i jija k'u nɛgɛ ka na misiri la, k'u ka hukumu ye o de ye. Mais a m'a fɔ kafiriw don, a m'u neni. Nafigi min nana ko ninnu ti seli, u tɛna misiri la, k'u ka hukumu ye mun ye? Safiyu ko cɛ ma k'u ka hukumu ye min ye dɛ, e k'u nɛgɛn ka na, a banna. Mais n'anw don, kafiriw don, kafiri don, u bɛ jahanama kɔnɔ, bida mɔgɔw don. La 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 la, udu ila sabili rabbika wal maw'izati. Ala k'an dɛmɛ. Ahan, a kuranɛji nana, o bɛ kuranɛji bɛ min sisan. Han, baridun wa sharabun, dɔ kɛ k'i ko a sumalen, i ka dɔ min. Ala ko ten, i ti kɛnɛya ni n'a y'o kun b'a ko, a ti kɛnɛya dɛ. Ah non, a b'a ko ji in de la, o ye sababu, a bɛ tila k'a min, sababu de don, musabibu de ko a k'a kɛ. Ala k'an dɛmɛ. Ne nɔrɔ mana kɛ haramu ye k'i bɔ diinɛ yɛrɛ la pewu. A fɔ maa bɛ don mɔbili na min dɔrɔn da kɔnɔ, nɛgɛ hakɛ min bɛ mɔbili yɛrɛ la, min ni min tɛ kelen ye, maa t'a hakɛ dɔn. Motɛri ninnu bɛ boli ni gundo dɔw fana ye, nɛgɛ modèle dɔw ni fara modèle dɔw la, o dɔw bɛ bɔ an ka farafin jamana. Ala ka telefɔni yɛrɛ, a bɛ fɔ a min ma ko a ni, a bɛ bɔ an ka farafin jamanaw de la yan. Tubabuw Ɔhɔn, li ayiwa, dɔw ko lithium, ne kɔni m'a fɔ lithium, nka telefɔni ni a bɛ bɔ anw fɛ yan, anw ka farafinna yan, o de bɛ dilan ka don telefɔni na. Aa, n'i ko dɔ ye haramu ye, dɔ b'i yɛrɛ bolo, o tɛ se ka sira sɔrɔ n'i ma o ta. Nɛgɛ hakɛ min bɛ telefɔni na, n'i ye telefɔni yɛrɛ dayɛlɛ, fɛn caman b'a la dɛ, fɛnmisɛnninw ka ca dɛ, sanu yɛrɛ dɔ b'a la. A ye wulibali ye, sanu bɛ telefɔni na, dɛɲɛ bɛ telefɔni na, zira bɛ telefɔni na, nɛgɛfin bɛ telefɔni na. Telefɔni yɛrɛ ni n'o bɛ bɔ an ka jamanaw kɔnɔ yan, o fana bɛ telefɔni na. Ɛ, o fila b'e bolo, o saba b'e bolo. Ɛ, ne ka bagi min bɛ n bolo la, o kɛra haramu ye, mais e ka telefɔni min falen bɛ nami nɔrɔ la, o dagara. Amina, amina. Ala k'an dɛmɛ, Ala ka ne ye n ta don de ko n'a b'i bolo la, ko ɲɛjugu tɛ se ka fɛn k'i la. Mais e y'i ta san de ko i ni muso bɛ se ka kuma k'i to bitigi la. O tuma an bɛɛ ti kun dɔ de nɔfɛ. Ɔ, mais ka n'i ko ne ma ko kun dɔ ye direct ye, parce que o dilanlen don, ne b'a f'u ye, wikaya bɛ yen, wikaya bɛ yen, hali i ti fura ta. Sukaro ka ca i joli la, docteurw b'a fɔ i ka sukaro dɔgɔya, nin dumuni nasɔn ni nin dumuni nasɔn in kɛ, nin dumuni nasɔn ni nin dumuni nasɔn in bila. Wa n'i y'a kɛ, Ala b'a kɛ ten, Ala b'a kɛ ten dɛ. Ɔ, o tuma na an ka ɲɔgɔn hakili, an ka taa ni kodɔn ye. Fɛn dɔ bɛ yen, bana kunbɛlanw bɛ yen, ɲɛjugu kunbɛlanw bɛ yen, hasidi kunbɛla bɛ yen. Wa min sharri hasidin, voilà, o ye kuranɛ ye. Ni hasidi y'a jɔ a ka hasidiya wolo la, ko Ala don n'a cɛ dɛ. Moriw bɛ yan, u bɛ se o baaraw la, u b'o hasidiw sɛbɛ cogo dɔw la. N'i y'a kɛ, i bɛ kisi hasidi tɔɔrɔ ma, Ala bɛ sɔn. Fo an ka makarazu lajɛ dɔrɔn. Ala n'o de bilala, i bɛ don siriku kɔnɔ. A, n'i y'Ala bila, i bɛ don filankafoya kɔnɔ dɛ. Mais ka Ala to i bolo, ka da la, Ala de b'a kɛ. Fɛn bɛɛ dagalen don ye, sariya ye minnu daga, a bɛ faamu. N ti fɛn fara Ala kan, an tɛna an ka dulɔkiw bɔ k'an sigi. Ala ye Ala de ye, i bɛ Ala to a ka alaya la, i yɛrɛ bɛ to i ka jɔnya la. Mais Ala ye jɔn dɔw bila yen k'o bɛ se k'i mago ɲɛ. Ala ye yɛrɛ bila yen k'i bɛ se ka jɔn dɔw mago ɲɛ. O tɛ Ala ko ye dɛ. Kɛnɛyalikɛla ye Ala de ye, mais mɔgɔw de bɛ furakɛli kɛ, mɔgɔw bɛ furakɛli kɛ dɛ. Hali n'i taara dɔgɔtɔrɔso la, tuma dɔw la, yan'u ka s'i ma, u bɛ nɛgɛ dɔw cori i bolonkɔniw na fɔlɔ, ka tila ka dɔw siri yan k'o fiyɛ. U bɛ dɔw dun i kaman kɔrɔ, u bɛ dɔw dun i da yɛrɛ kɔnɔ. A ka ca dɛ, mais a bɛɛ ye ko an b'a dɛmɛ a ka kɛnɛya. Ɔ, ni fɛn dɔ sɔrɔla, madani dɔ sɔrɔla, o kɛra dɛɲɛ ye, o o kɛra nɛgɛfin ye, o o bɛɛ b'a la. O anw fɛ bamanan, bamananw sara, bamanan saraka fɔla ninnu, u bɛ nɛgɛfin fɔ dɔw ye, u bɛ dɛɲɛ fɔ dɔw ye, u bɛ nami nɔrɔ in tilalen fɔ dɔw ye. Anw denmisɛnnin ma tun bɛ min dɔn nami nɔrɔ la, ko ɲɛjugu, k'a bɛ ɲɛjugu kunbɛn burusi kɔnɔna na. I y'a dɔn k'o de b'anw fɛ yen, subaga ko kuma. Anw fɛ burusi kɔnɔ, o de bɛ yen dɛ, subaga. Bon, o tuma na, u bɛ nami nɔrɔ don denmisɛnninw bolo la ko ɲɛjugu, ɲɛjugu mana ye ko a tɛ se ka fɛn k'a la. Ɔ, mais an nana ayaw sɔrɔ, an nana kumakanw sɔrɔ Ala kira sɔrɔ silamu yɛrɛ nɔ na ɲɛjugu ko la. Kira tilala ka na ɲɛjugu sabati ko tiɲɛ yɛrɛ don. Ala kira ye ɲɛjugu sabati ko ɲɛjugu bɛ yen, n'a y'i filɛ dɔrɔn, i parilen, n'a y'i filɛ dɔrɔn, i bɛ bana, n'Ala ma far'i kan, i bɛ sa. Kira ko ko ɲɛjugu caman ye ɲɔgɔmɛ bila daga kɔnɔ. Donc i y'a dɔn, o y'olu ka fɛnba de ye, ɲɔgɔmɛ parilenba jɔlen, a jɔlen, o y'u ka miliyariw de ye, nafolobaw de ye quoi. Mais ɲɛjugu mana filɛ dɔrɔn, ɲamɛ bɛ bɔ ka bin, n'a ma kan tigɛ dɔrɔn, a bɛ sa. Ko ɲɛjugu caman ye ɲɔgɔmɛ bila daga kɔnɔ. Kira ko ten sɔlɔ salam, a hadisaw bɛ yen. Ɔ, n'o hadisa yera ye wa, ɲɛjugu tangananw fana, kira nana n'a dugawu ye, a bɛ faamu. O tuma na, mugutasalun, kolita b'a la, bana in bɛ kɛnɛya, nka i b'i ko dɛ, i b'i ko dɛ. Baridun, kana siran, banabaatɔ, i fari bɛɛ tigɛlen don, ji in sumalen don, baridun, wala wa sharabun, wa i b'i min kun koyi, a ti ɲɛ n'i ma min dɛ. O tuma na, Ayubu y'i ko, a y'a min. Ala ko cogo di o yɔrɔ la? Ne ye Ayubu ka denbaya nin na, n y'a segin a ma, sabu a den bɛɛ kun fagara, komi a bɛ kisa dɔn cogo min. O yɔrɔ bɛɛ, Ala y'olu ɲɛnamaya, ani o bɔɲɔgɔnko wɛrɛ ka fara a kan. Bɔɲɔgɔnko wɛrɛ ye yan ka fara a kan, ko Ala tilala ka den wɛrɛ nɔgɔya ye muso in na, min jate ye ninnu jate ye, u ɲɔgɔnna wɛrɛ, Ala y'o fara a kan. Ala ko k'a y'o kɛ hinɛ ye ka bɔ ale yɛrɛ yɔrɔ, ani ka o ka kɛ miiri ye kodɔnnaw bolo, k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo, kan'i jigi tigɛ Ala la. Non, kan'i jigi tigɛ Ala la. Ala ye faama min ye, to a kɔfɛ. Wa khuz, i ka minɛni kɛ sa, biyadika, ni i bolo ye, digisan, kurula, i n'a fɔ digisu de ye an ka furalan. Yarɔ, furalan, i b'a ye kuru don, a sirilen bilalen don. O tuma na, yiri mɔrisoninw fara faralen ɲɔgɔn kan k'a siri, o de ye furalan ye, an ka farafin furalan. Yarɔ, furalan wɛrɛ bɛ yen sisan, u b'o dilan sebe fara fɛnw de la, o ye jalen ye. Ɔ, o ko tɛ, digisu ye nin minɛna i n'a fɔ an ka furalan dɔrɔn, parce que mun nana n'o ye? A y'o kɔ, komi a yɛrɛ b'a dɔn, banabaatɔ dusu ka teli, banabaatɔ dusu ka teli. Bon, mais nin muso in, a bɛ fɔ ninnu de ma musow. Ala k'an bɛɛ taw kɛ ten. Non, musow bɛ yen dɛ. Ɔhɔn, rahama. Muso, mɔgɔ bɛ muso furu a caman, nka mɔgɔ min bɛ muso sɔrɔ, o ka dɔgɔ dɛ. Ɔhɔn, muso bɛ n kunna ani muso bɛ n bolo, kelen tɛ dɛ, walahi. Ala, Ala k'a nɔgɔya an ye. Ni gɛlɛya bɛ min kan, Ala k'o ta wuli. N bɛ fɛ ka min fɔ, ni muso in, a cɛ bana n'a bolo ka toli de k'a kasa bɔ, bɛɛ ye cɛ bila. Bon, mais bɛɛ kɛlen ka cɛ bila, muso kun kan ka cɛ minɛ ni jigiya dɔ ye. Jigiya jumɛn? Ko nafolo bɛ yen, n'a sara, n bɛna nafolo ta. Mais Ala ye nafolo halaki de k'a ban. Muso bɛɛ taara, Ayubu muso bɛɛ taara, mais nin ko k'a bɛ to a cɛ kɛrɛfɛ. Nin de bɛ bɔ ka taa baara densarala kɛ. Ni baara banna, ni mini min sɔrɔla, a bɛ na n'o ye ka n'o di Ayubu ma. Don dɔ de la, a sumayara. Ayubu b'u fɛ ka don ɲɛgɛn na, a ma na. Banabaatɔ dimina, a y'i kale ko n'a nana, ko walahi, n'Ala ye se k'ale ye, don o don a bɛ gɛɲɛ 100 k'a la, a bɛ gɛɲɛ 100 k'a la, parce que a ka nin mɛnni nin tɛ laadala mɛnni ye. O tuma na, a bɛ fɛ ka hadu k'a la, gɛɲɛ 100. Ayiwa, muso kun sɛgɛnna de. O kisa ninnu ka jan kojugu. Muso segira, parce que fɛn ma sɔrɔ o don. A segira ka na a ka patɔrɔn fɛ yen, muso min b'a ta baara la. A nana o fɛ yen. Buuru dɔ tun bɛ yen, muso y'o buuru in d'a ma, parce que digisu in k'a fɔ k'a b'a bugɔ, i y'a dɔn kisɛw ka ca, mais anw tɛ sɔn o ma quoi. K'a y'a kunsigi dɔ de tigɛ k'o feere, i y'a ye wa? Bon, mais anw tɛ taa yen. Ahan, voilà. Bon, mais a nana patron fɛ yen, n'o y'a ka baaratigi ye. O y'a sɔrɔ olu ye dumuni kɛ. Olu ko: "Karisa, e mana joona, anw ye dumuni kɛ, dumuni yɛrɛ foyi ma to, mais nin buuru in minɛ, nin kun bilalen bɛ den ɲɛ, o sunɔgɔra. Nin buuru in minɛ, i ka t'o di cɛ ma." Arahama, a ye buuru in minɛ, a y'i kɔ don n'a ye. A nana, buuru in ka ɲi quoi. Ça fait buuru min bɛ di o ma, buuru tɔw de don. O de la mɔgɔ, c'est à dire mɔgɔ tɛ se ye quoi. Non, mɔgɔ tɛ se ye dɛ. Setigi bɛ yen, Ala ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye, jalamuguba sɔngɔ b'a kun, kɔlɔsiba sɔngɔ b'a kun, tapiba sɔngɔ b'a kun, nka Ala ka mɔgɔ, a sennangolo bɛ ka taa. Ah non, ni ye cogo y'aw fili dɔrɔn, a ti mɔgɔw dɔn bilen, a ti ala mɔgɔ dɔn bilen. Ala mɔgɔ sirilen tɛ dulɔki la. Et puis i yɛrɛ bi maloya quoi, karamɔgɔkɛ yɛrɛ bi maloya ale ka ye tan, mais i ma Ala dɔn, i ma Ala dɔn. C'est à dire muso nana ni buuru ye, a y'a di Ayubu ma. Ayubu ye buuru in minɛ. Ayubu ɲɛ b'a la, nɔgɔ t'a la, dunɔ t'a la, nin ye faama dumuni de ye. A ko muso ma: "E nin bɔ min?" A siranna quoi, n'a tan tɛ don ko wɛrɛ la ka nin buuru in sɔrɔ. A ko non, a ko n ka jatigimuso, n ka patɔrɔn muso, n taara o de fɛ yen, u k'u ye dumuni kɛ ko, mais k'u ka nin buuru in di ne ma, k'a kun dira den ma, k'o sunɔgɔra, o tuma na ko n kana nin d'i ma. Aa, Ayubu ko: "Tiɲɛ na, kɔngɔ bɛ n na, mais taa n'a ye." Munna? Ni den wulila n'a ma ka buuru sɔrɔ yen, a jigi bɛ tigɛ. C'est-à-dire ko a b'a faamu quoi, ni jogo tɛ, seli tɛ dɛ, i bi sa kaaba kɔnɔ i kafirilama de. Ni jogo tɛ, ni jogo tɛ, ni jogo tɛ, i bi sa kaaba kɔnɔ i kafirilama. Ayubu ko: "Taa ni buuru ye, den kana na kunu ka buuru réclamer. N'a kɛra sababu ye ko e ne de ye den niyɔrɔ ta, den mago b'a la, k'o man ɲi lahara dɛ, taa segin n'a ye." Aa, Aramatu ko nin ye kabako ye, ne m'a deli, u y'a di yan de ko n k'a d'i ma. A ko la, taa n'a ye. Muso nana ni buuru ye, muso bi don so kɔnɔ, den bi wuli k'a ka buuru, muso y'a don a bolo. A y'a lajɛ, Ala ka mɔgɔw, a y'u lajɛ, u ni mɔgɔw tɛ kelen ye, mais u ma mɔgɔw da ni wurudi ye dɛ, siɲɛna tɛ dɛ, jogo, jogo, u ye cɛw da ni jogo de. Ala ye bonya kɛ maa o maa ye, k'a bonya dumina jogo don. Walahi, walahi, Ala kira ye cɛ jira, a ko a sigilen filɛ, a ko alijinɛ den bi don sisan. Cɛ min donna, u y'a ye sini, a y'a fɔ kun, o cɛ kelen donna. Sahaba dɔ taara si a fɛ yen. Ala kira b'a fɔ nin ma alijinɛ den, alijinɛ, n bɛ taa lajɛ sa, n'a bɛ min kɛ, n yɛrɛ k'o kɛ. Mais cɛ taara a fɛ yen, cɛ y'a sɔrɔ n'a y'i da su fɛ fo ka taa dugu jɛ, a ti kunu yɛrɛ. A ko mais ne yɛrɛ bi Ala bato ka tɛmɛ nin kan, ne bɛ ka n ka si ka seli kɛ, ka n ka nafilaw seli, cɛ bɛ bɔrɔ dɔ la, mais a ye o ye ko nin de bɛ nin de ye alijinɛ den. A ti sun tile fɛ, nafila sun, ayi. Aa, o la cɛ kabako, cɛw ko mais ko kira ko i bɛɛ ta, i bɛɛ ta. Ko kuma n fɛ sa kɛ, ko ne nana e ka so, ne ma foyi ye n bɛ min faamu k'a fɔ e b'o kɛ, ko an t'o kɛ. Ee, a ko ale t'a bɛɛ ɲɛ sɔrɔ koyi, ko ale b'a ka sunɔgɔ in kɛ dɛ. Ko mais ale kɔni bɛ min dɔn a yɛrɛ la, mɔgɔ juguya t'ale kɔnɔ, mɔgɔ juguya t'ale kɔnɔ. Ala y'a kɛ waliyu ye. Ko mɔgɔ juguya t'ale kɔnɔ, ala y'a ko ale hakili t'a la fiyewu ko ale ye sahaba dɔ juguya. A ka bonya in de bɔra. Mais karamɔgɔw ni bɛna tigɛ karamɔgɔ dɔ ka fɛn dɔ fɔ, u k'a lebu. Ɔ, olu bɛ se ka kɛ Ala ka mɔgɔ ye wa? U bɛ se ka seli kɔni, u bɛ se ka seli, u bɛ se ka taa Makan, mais a bɛ mun ɲɛ? Ala kira de nin bɛ an ka Bukari de kɔnɔ. Kira ko sɔlɔ salam ko alijinɛden bɛ don a kan sisan. U y'u yɛlɛmɛ dɔrɔn, u ɲɛ bɛ kamalen natɔ la. Siɲɛ saba a b'a fɔ alijinɛden bɛ don sisan, o cɛ in de bɛ don. Dɔ taar'i dɛn k'a lajɛ a bɛ mun kɛ de n'o y'a gɛrɛ Ala la. O y'a ye ale yɛrɛ bɛ nafila seli su fɛ, nin bɛ si ka sunɔgɔ. Fajiri yɛrɛ dɔw b'a dalen sɔrɔ. Ɔhɔn, fajiri bɛ tɛmɛ k'a dalen to tuma dɔ la. Aa, nin taatɔ y'a ɲininka ko ne y'a f'i ye n bɛna tile 2 k'i fɛ, ni somɔgɔw bɛ tan. Ayi, ni somɔgɔ tɛ ten dɛ, n nan'i lajɛ de. I bɛ mun kɛ? A ko walahi, ne bɛ min dɔn n yɛrɛ la, n ma maa juguya, n ma maa juguya. A y'a janto ninnu, a ye fɔ ninnu de ma diinɛ, a ye fɔ ninnu de ma diinɛ, a ye fɔ ninnu de ma diinɛ. Mɔgɔw selila fo k'u ten fin, fo a fɔra u ma tenfinw. U bɛ kuranɛ kalan ko i b'a fɔ diden mankan ŋunu na, diden mana don ŋunu na wuu min kɛ, ko i b'u mankan mɛn su fɛ ten. Komi aw tɛ o ɲɛdɔn, burusi kɔnɔ mɔgɔw de b'o dɔn. Burusi kɔnɔ, ni su kora ka se hakɛ dɔ la, ni mɔgɔ bɛ ka kuranɛ kalan, ou bien hali n'a tɛ ka kuranɛ kɛ, n'a bɛ dɔnkili da la dugu sira fɛ, i b'a mɛn de wuu. Aha, jazakumula khair. A ko i b'u mankan mɛn i b'a fɔ didenw kuranɛ kalan fɛ. Wa u selila fo k'u ten fin. Mais kira ko ni ninnu balola ko silamɛya a tɛ taa ɲɛ. Olu de ye Seydina Ali fa. Tenfinw seli fɛ, tenfinw sudulu jiba, olu de ye Seydina Ali fa. Olu de ko kira ma ko i tɛ laadiri ye, i ye nin tilali min kɛ, nin ma kɛ Ala ɲɛda tilali ye, i tɛ laadiri ye. Kira yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna o y'a fɔ. El khawarij, el khawarij. An bɛ mɔgɔw su ka kɛ diinɛ kan, mais an yɛrɛ jogo bɛ mɔgɔw bɔ diinɛ na. Silamɛw tɛ se ka sunɔgɔ ko silamɛ dɔ ye hɛrɛ sɔrɔ. Silamɛw tɛ se ka sunɔgɔ ko silamɛ dɔ ye ɲɛtaga sɔrɔ. Mais denmisɛnninw ɲɛ b'o la, kunfinw bɛ ka k'o kɔlɔsi. Ni diinɛw nan'u jɔ, silamɛya ta bɛ goya dɛ. Komi an ka jamana na, an fɔlɔla silamɛya de la, an b'o de kan. An faw, an fa tun bɛ nin kan, an yɛrɛ tɛ b'o kan. Mais anw ka sɛgɛsɛgɛli y'a sɔrɔ tiɲɛ de don, o de y'anw to a kan. Mais denmisɛnnin minnu bɛ na, u bɛ ko dɔn, u ɲɛ bɛ ko la. Karamɔgɔ juguw yɛrɛ jogo kama, denmisɛnw bɛna kafiriya. Karamɔgɔ juguw yɛrɛ jogo kama, denmisɛnw bɛna ban silamɛya la. N'o ye silamɛya ti mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, fo a bɛ mɔgɔw fara de. Silamɛya ti maa si fɛ fo a waritigiw. Silamɛya ti yɔrɔ si fɛ fo a fanga yɔrɔ. Denmisɛnninw kunkolo bɛ yen han. Et puis fo an k'a dɔn diɲɛ dayɛlɛla de. A y'a janto na, diɲɛ dayɛlɛla ko tatawuru kɛra kojugu. Denmisɛnnin wolobali bi ko dɔn sisan, an sera o waati ma. Fɛn o fɛn bɛ sen na, a b'a bɛɛ kalama. Fɔlɔ fɔlɔ, maɲamaga de tun bɛ taa furu la. A b'a janto nin yɔrɔ ninnu na. Maɲamaga bɛ ta de parce que cɛ yɛrɛ t'a dɔn seɲɔgɔnma bɛ kɛ cogo min na, a t'a dɔn. O kuma ɲi. Muso fana ka ta bɛ yen. Cɛ ta ye cɛ ye, muso ta ye muso ye. Anw fɛ yen, anw fɛ yen, u bɛ jɔnkɛ kelen d'i ma, o de bɛ i irishadu. Bon, mais maɲamaga, o ye n'importe qui ye. O ye musokɔrɔba ye, o bɛ muso dege kow kɛcogo la, parce que u kun t'a dɔn. Mais bi, den san 8, téléphone b'a bolo, a bɛ min dɔn, a fa n'a ba t'a dɔn. C'est pas la peine maɲamaga ka na, fo ni tobilikɛla nana ni jigoniya la. Han, o tuma na, o bɛ min f'u ye, ko i kan ka hinɛ silamɛya la, parce que ni tataw ni ɲɛtaga kɛra kodɔn na, ni mɔgɔ min y'a ka kodɔn ɲɛsin silamɛya ma, i bɛ bɔ a la. Mais n'i ye recherche k'a kan, i bɛ to a la, i bɛ da la de ko minnu filɛ nin ye, c'est faux. O la, i bɛ tigɛ u la. Mais ale tɛ tigɛ, Ala yɛrɛ bi mɔgɔw tigɛ u la. O de b'an bolo bi. Bon, ni tigɛ kɛra fɛn o fɛn ɲɛmɔgɔ la, ne ma da la o ko bɛ taa yɔrɔ la bilen. Anw ka silamɛya binna yan de, hasidiya. A bɛ se nali ka kuma dɔ la, a ko hasidiya bɛna dɔnnibaa caman don jahanamɛ na, ko yaada ni yɛrɛ bonya bɛna muso caman don jahanamɛ na, ani masakɛw. N'i ye hadis a ka kuma in lajɛ, i b'a sɔrɔ a bɛ kolo kan, mais a fɔli ni sisan cɛ, san 1100 caman. Tuma i b'a dɔn ninnu tun ye Ala ka mɔgɔw ye quoi, parce que o y'a sɔrɔ kodɔn ma se o degré ma, o y'a sɔrɔ kodɔn ma se o degré. Na, an ka taa, an ka taa. O tuma na, komi a keleyara, a ko muso ma, a ko n bɛ gɛɲɛya 100 b'a k'i la. A y'i kale Ala la. Tuma min na kɛnɛya dira a ma, silamɛ, silamɛ yɛrɛ y'a kumakan de ye, silamɛ y'a kumakan de ye. I nɛ, i bɛ min fɔ, n'o tɛ dɔrɔn, e t'a la. Silamɛ y'a nɛ ye dɛ. Silamɛ b'a kumakan kɛrɛfɛ, mɔgɔ y'i kumakan ka jɔn de ye. O la, a ko n kalenna Ala la, muso in mɛnna a ma na, n bɛ gɛɲɛya 100 k'a la n'i y'a fanga sɔrɔ. Ala ye fanga d'a ma min kɛ, Ala ko a ma ko i ye kale min kɛ, gɛɲɛya 100 to yen, kala 100 fara ɲɔgɔn kan i ko furala. Yarɔ, a bɛɛ bɛ furala dɔn. Ɔ, kala 100 fara ɲɔgɔn kan, furalan kama 100 fara ɲɔgɔn kan, i k'o siri, i k'o ɲɛ kelen k'a la. Fadrib bihi, a bugɔ n'o ye. I kan'i ka kale, kan'i ka kale sara quoi. Hanasu de ye i n'a fɔ sisan ni ne ko n ko walahi, sini ne bɛ misi kelen kelen da u bɛɛ ma. Ni ne y'o fɔ, dugu jɛra, n y'a sɔrɔ n ka misiw tɛ yen bilen. Ɔ, n bɛ mun kɛ sisan? Ko n ka tile 3 su, tile 3 bi su, walima mɔgɔ figutigiw misikinɛ 10 k'o fɛɛrɛ bɔ, o n'a ɲɔgɔnna. O de ye hinisu in ye, ko k'i ka kale sara. O tuma na, ko i ye, n'i y'a bugɔ ni furala in ye tan, ko i kan'i ka kale sara. Wala bien, shukran. O tuma na, i kan'i ka kale sara bilen, o y'a bannen ye. Ala ko ne ye Ayubu sɔrɔ, a sabali, a sabalilen don. Ni'mal abdu, aa, o ye jɔn nɛɛmama ye dɛrɛ. Wa Ayubu tun ye maa ye, ko o ko mana sɔrɔ, a b'a segin ne Ala ma. Innahu awwab. Awwabu de kɔrɔ ye hali ji min tɔ k'a lajɛ ka Ala ɲini a na, n'a bɛ bɛn walima a ti bɛn, ko o ko ka Ala yafa deli, Ala yafa ma, Ala yafa ma. Ko Ayubu kun y'o ye. Ɔ, i m'a mɛn ko mɔgɔ sabalilen kun don, ko wajadnahu sabiran. Ne Ala ye Ayubu sɔrɔ ko a sabalilen. C'est à dire, mɔgɔ ti jɔyɔrɔ sɔrɔ Ala fɛ yen fiyewu ni jogo yɔrɔ dɔ tɛ. Ah, ahan, voilà, a y'a janto nin na dɛ. Mɔgɔ si ti jɔyɔrɔ sɔrɔ Ala fɛ yen fiyewu fo jogo dɔ. Denmisɛnw, a b'a janto a la. A b'a, aw bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ Ala fɛ, i ka kɛnɛ, bana foyi t'i la. Muso dɔ y'a yɛrɛ d'i ma ka ban na Ala kama, ka to o kan, kana siga dɛ. Mɛlɛkɛ ti jigin ka kuma i fɛ dɛ, mais i kɛra Ala ɲi ye, i kɛra Ala ɲi ye dɛ. Musow fana bɛ ten. Cɛ bɛ se k'i ɲini ka ko bɛɛ kɛ pour que a k'i sɔrɔ, mais i ko min ka taafe bolo kɔlɔsi Ala kama, n t'i n yɛrɛ di wali cɛ ma. Ala ti min fɛ dɛ, mais da la, i farala Ala ɲiw kan. N'i tora a kan, Ala ɲiya bɛ sɔrɔ ninnu de la. Ala ɲiya bɛ sɔrɔ ninnu de la. Jogo, jogo, kira bɛɛ cira ni nin de ye. An ka taa. Wazukur, Muhamadu, kana ɲinɛ, i hakili to a la, i hakili to an ka jɔn na, walima abudana, fila bɛɛ bɛ fɔ. Min ye nabila Ibrahima ye ani nabila Isaka, i hakili to Yakuba la, minnu ye fangabatigiw ye alabato la, ani hakilibatigiw kiiriw tigɛli la. I k'a dɔn, ne Ala, ne Ala ye ninnu halasiya n'u yɛrɛ ka halasiyali ye, zikira daari, lahara ko sumali la. Wa innahum, i k'a dɔn ninnu minnu filɛ nin ye, u bɛ ne Ala bolo yan. Ne Ala yɛrɛ de kalenna mustafayin, mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw na, minnu sugandira. Ala ko cogo di? Wazukuru ibadana Ibrahima. A ko Muhamadu, ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ, i miiri n ka kira tɛmɛnenw na, i miiri Ibrahima na, i miiri Isaka la, i miiri Yakuba la. Ulil aidi, o don wa, ninnu kun ye fangabatigi ye ne Ala batoli la. U ye ne Ala bato ni fanga ye. Wal abusari, wa ye yɔrɔ jan tigiw kun don. U bɛ ko ye yɔrɔ jan, u bɛ kiiri tigɛ a ɲɛ kan. Fikiw dɔnni b'u la, n'o ye ne Ala bato cogo dɔnni ye. U hakili kun ka jan. U y'a ye ko diɲɛ ti mɛn, ko a bantɔ don. U jɛn'a kɔ k'u ɲɛsin ne Ala ma. Diɲɛ, diɲɛ kɔ tɛ ka datugu i da la ye. Diɲɛ, diɲɛ kɔ tɛ duloki kolon don ye. N'i jɛnna diɲɛ kɔ, fini min ka ɲi fini bɛɛ ye, o don. Kana mɔgɔ tɔɲɔ, sabu a bi ban. Hinɛ Ala ka fantanw na, sabu ko bi ban. I tile kɛ laadiri ye. Sedina Ali ko Ala ɲɛsiranɲɛ tɛ i kana wari mara ye, ko Ala ɲɛsiranɲɛ ye wari kana e de mara. Miliyari sɔrɔ k'a fɔ e bɛ siran Ala ɲɛ, k'o kɔrɔ de ye fantan don. E ye o ye ni duloki kolonninw don k'a bɛ siran Ala ɲɛ, nkalon don. Ayi, Sedina Ali ko siran Ala ɲɛ tɛ duloki kolon don ye, ko fini ɲuman don, dumuni duman kɛ, ko nka i kɔlɔsi dɛ, i ka waritigiya, e ka se wari la, wari kana se e la. I y'a faamu? O tuma na, ninnu, Ala ye ninnu ko fɔ Ala kira de ye. C'est à dire, toujours ni tɔɔrɔ nana, ni kira degunna, kafiriw ye kira sɛgɛn kojugu. Kafiriw y'a sɛgɛn, nafigiw ta juguyara kafiriw ta ye. O de la n b'a fɔ n ka karamɔgɔw ye, n a bɛ siran mun ye? A bɛ siran mun ye? Aw bɛ siran mun ye? U b'i fa neni, u b'i ba neni, u b'i lebu. Ɔ, e fɔ n'i siran n'i yɛrɛ jogo ɲɛ kɛ, n'o tɛ i bɛ siran mun ye? Mɔgɔ bɛ se ka mun kɛ? Mɔgɔ bɛ se min na, i kuma de. N'a tɛmɛn'o kan, n'a y'i sɔrɔ, a b'i fa. Mais kiraw nana, fɛn bɛɛ ma f'u ma wa? Fɛn bɛɛ ma da u kan wa? Nkalon bɛɛ ma da u la wa? U fa cogo ma ɲini wa? Ala ka kiraya ma se wa? Aw bɛ siran mun ye? N'i ye mɔgɔw to ɲɔgɔn bolo, dɔw t'i si koyi. N'i ye mɔgɔw to ɲɔgɔn bolo, dɔw t'i si dɛ. O tuma na, an k'an sɛmɛ Ala la, an ka taa dɔrɔn, an ka taa. A faamuna? O tuma na, Ala bɛ to ka Ala kira sɔrɔ salam n'a a degunna, ni kafiriw y'a degun, nafigiw y'a degun, u bɛ seli misiri kɔnɔ, Ala kira ka misiri yɛrɛ kɔnɔ. Mais u bɛɛ n'a ka ko f'u ka kira fa Akabatu don, a yɛrɛ bɛɛ b'o ɲɛ dɔn. Selilaw de farala ɲɔgɔn kan, u tɔgɔ ye ko silamɛw, an ka général, silamɛ généraliw, u bɛɛ bɛ seli. Mais kafiri minnu bɛ boliso la, o ka kusu ye. U farala ɲɔgɔn kan k'u ka kira janfa Akaba don. U bɛ seli a ka misiri kɔnɔ. N'a ko an ka taa jihadi la, u bɛɛ bɛ bamuru ta ka tugu a kɔ. Mais u bɔtɔ jihadi kɛyɔrɔ la, u dama dɔ ye réunion kɛ ko an k'a fa nin daga ka bɔ an dara. Mais n'a kumana, u bɛ kasi, u bɛɛ b'u siw. Ee, Ala ka kira ye, ee, Ala ka kira ye, la ilaha illallah. Ala ka don an n'an juguw cɛ. Karamɔgɔ, a kana siran, foyi tɛ Ala kɔ. Bilahi, n'i dara a la, a b'i wasa. A kana Ala ta bila dangaden ka kuma ɲɛ. La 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 la, a ye Ala ka kuma lase, a kana siran, foyi tɛ yen hɛrɛ kɔ. N y'o de fɔ ye siɲɛ caman, n'an sara, an bɛ taa Ala de yɔrɔ. N'an balola, an bɛ Ala de bolo yan. E bɛ siran mun ye? Ni da bɛ se ka ko tiɲɛ, u kun tɛ Ala kira ka diinɛ nɔɔrɔ faga. Ala ko cogo di? N bɛ nɔɔrɔ in to yen, nurallahi bi afuwa, ko n'u dabaraw ye, ko Ala ti sɔn dɛ, ko nɔɔrɔ in mana ne bi to yen. Da bi kuma, da bi sɛgɛn, mais Ala ti sɛgɛn dɛ. Aha, o y'a a y'a ka nafolo bɛɛ halaki ko ka kira faga. A ma ɲɛ min kɛ, a ko e, ne ka nin nafoloba in, ka nin ɲɔgɔn nafolo bɔ ko n bɛ kira maloba faga, aa, ne dɛsɛra koyi. Ɔ, hali bi nafolo bɛ ka halaki, an bɛ yɛlɛ u la de, anw bɛ yɛlɛ, sabu jɔnni k'a fɔ ale bɛ Ala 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 bali, a disi faratɔ don jɔnni. Ayiwa, ayiwa, ko Ala ka jɔn minnu kafiriyara, u b'u ka miliyariw de bɔ ani miliyɔnw ko f'u ka Ala ka sira kunbɛn. Ala ko u b'a bɔ dɛ, u bɛna a bɔ ɛ, k'u bɛ tila k'u bolo ci ko n ka nafolo tiɲɛna. Ahan, o se bɛ k'u la fana. Ayi, kuranɛ tilala o. N ko ni kuranɛ kun tɛ, anw kun bɛ bɔ di. Bilahi, Ala ka kuranɛ bɛ n bolo, Ala b'a dɔn ni nin kun tɛ ɲɛ dɔrɔn, anw ye silamɛya bila. Ɔ, i ye nin kuma in mɛn, u b'u ka nafolo bɔ k'a di, nafolo bɛ taa fu, a ti foyi ɲɛ, ko wa se bɛ k'u la fana. Ɛ, a ma kɛ ni m'an dɔgɔkɛ ta f'u ye. Anw dalen Kayi, jamaba bɔra k'anw kunbɛn. I y'a dɔn, telefɔni ko fa de bi mɔgɔw la. U y'anw filmer dɔrɔn k'a bila bila a ka fɛn in kan, ɔ, réseau fan bɛɛ fɛ. An ka politiki mɔgɔ dɔ y'o ye. Ee, u ko nin ye jamaba ye dɛ, ko nin ye Hayidara kɔrɔlen ye dɛ, c'est à dire ko nin mɛnna dɛ. A dɔw ka a ko ko non, ko nin mɛnna, nin tɛ bi ye. A sinna ka dɔgɔkɛ Mufa wele, o y'a sɔrɔ o yɛrɛ b'an fɛ k'a ye. Aa, a ko a ye Hayidara ka image dɔ ye sisan, ko nin ye kɔrɔlen ye dɛ. O k'o ye mun image ye? Ko Kayi kɛ, ko a kunbɛra Kayi cogo min na. Ɛ, ko anw de n'a nana, ko ne yɛrɛ bɛ Kayi yan, ko nin ye sisan sisan de ye. A ko hɔn, ko a ko olu ka cɛsiri ma foyi ɲɛ, a bɛɛ n'Ala cɛ, parce que olu kun ye wari de tila quoi, ka wari di mɔgɔw ma ko a ye Hayidara nɛni, a ye nkalon da Hayidara la, a ye kuma jugu bɛɛ fɔ Hayidara ma. Bilahi, et puis u binna kan fana. Mais ne, bon, ne bi n ka ko ɲɛdɔn, hasubunallah. O ye ne neni ko ne bɛ IBK fɛ, bilahi. Mais k'a sɔrɔ, bilahi la aliyul azim, ne ka so yan, ne ka denbaya bɛɛ bɛ IBK dɔn. A bɛ na ne ka so yan de waati bɛɛ. Ne ka denbaya bɛ faama min dɔn, ale don. Mais a sigira fanga na fɔ k'a bɔ a la, ni kuranɛ cɛ, a sen ma don ne ka so. A ma kɛ. Ne ba banna, ne dɔgɔmuso banna. A ko ne ma, u ye ne wele k'a bɛ aéroport la, u bɔtɔ don voyage la, k'a bɛna ne dɔgɔmuso ka foli kɛ n fɛ yan. Mais bilahi, ne ma sɔn k'a fɔ hali musow ye, parce que ne bɛ ko ninnu ɲɛdɔn. Ne b'a ɲɛdɔn, ne b'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛ ne n'u cɛ ka se t'o ye, u ti gɛrɛ ne na, ka se t'o ye, ne ti gɛrɛ u la. U y'a fɔ ne ye, ne m'a fɔ n ka denbaya ye dɛ, mais ne ye sokɔnɔna labɛn n yɛrɛ ka hakilila la quoi, k'an sigi. Mais fo nin sigiyɔrɔ kelen in na, kuranɛ de filɛ n bolo. A ma na, a ka ciden ma na. Mais u ye ne fa ni n ba neni o de kama, ka wari di fan bɛɛ fɛ ko an ka Hayidara ko dabila. Ɔ, nin jama in yɛlɛ, ale ko i ko nin ɲɔgɔn neni dara kan ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma, k'ale bɛ mɔgɔw b'a nɔfɛ. Mais Ala kitira an jɛ, a bɛɛ ta cɛnni filɛ. Ala y'a bɛɛ halaki parce que u ye nkalon da n na. A b'o cogo kelen la, olu bolo ko nin fanga in de bɛ ka k'anw bolo bi. Kuma bɛɛ y'o de ye. Mais nin fanga min bɛ yen bi, président tɔgɔ ye di, Asimi min bɛ yen bi, a ka sɔrɔdasiw, anw ye wari min don a la, 100 000 000 caman don. Anw t'u ka wari dun dɛ, anw b'an ka wari de don an faso la. Anw b'an ka nafolo de bɔ k'an faso dɛmɛ. Anw t'u ka wari dun, parce que n bɛ nin fɔ ye, mɔgɔw ti ko ninnu ɲɛdɔn. Ne ni Asimi yeli cɛ, a ka ca san 3 ye. An ka ɲɔgɔn ye kɛra, ne ye san 2 kɛ, san bi yɛlɛmɛ ti yan. Ɲinɛn de ye san yɛlɛmɛ na, o ye n sɔrɔ yan, n lafiyalen kun tɛ, mais n obligera ka taa. O kɛra o bɛɛ ɲɛna. An ka ɲɔgɔn ye nin de ye. Ni wariko don, anw de b'a d'u la, anw de b'a d'u ma. N bɛ k'a fɔ micro de la o. A bɛɛ filimelen don fana ye. Fɛn o fɛn kɛra an ka militaires ye, mais n bɛ gendarmerie fo. An y'an seko bɛɛ kɛ an faso ye, an m'a kɛ sara kama. Mais gendarmerie wulila ka na médaille di ne ma n ka so yan. Gendarme ɲɛmɔgɔba a n'a ka gendarme, u ko: "Hayidara, nin ti di maa si ma ni fini t'i bolo, c'est à dire n'i tɛ tenue na." Ko mais an ka ɲɛmɔgɔw jɛna n'a ye ko an k'a d'i ma, i ni ce. N bɛ fɛ ka adamadenw hakili sigi. Anw de b'a don fanga na, anw t'u ka dɔrɔmɛ dun. Anw b'an seko de k'u ye, parce que an faso don, an b'an faso fɛ. N bɛ fɛ k'a fɔ, a kana siran quoi, ka mɔgɔw sara. A y'a fa nɛni, a ye nkalon da la, a y'a ba nɛni, a ye nkalon da la, ti foyi tiɲɛ Ala ka sira kan. Mais a bɛ fɛn tiɲɛ ninnu ka sira kan dɛ. A b'i bɔ da la, n'Ala ma far'i kan, hali musow bɛ taa k'i to. O caman kɛra u yɛrɛ la yan, u y'o de essayer anw na. E ko nin jama in b'a nɔfɛ, ko o tuma na olu ka cɛsiri ma foyi ɲɛ, ka mɔgɔw sara Faransi, ka mɔgɔw sara fan bɛɛ. Faransi ta don, ne ka ansaru ye n wele, a ko: "Hayidara," ko, "an bɔra réunion na sisan, ko karisa ye wari bila ka na, ko ni min bɛ se k'i neni." Bilahi aliyul azim. Mais yanni nenni cɛ, kalo 1 yann'a kuma ka bɔ, kalo 1 de kɛra ka sɔrɔ nenni ma kɛ. N ka ansaru, n ka kuma kɔfɛ, u t'o dɔn. U y'u bɛɛ de wele ko n'u bɛ se ka ne neni. Ɛ, mun na? Cɛ min y'a yɛrɛ sen bɔ politiki la, ne don. Ka tila k'a ɲini n ka mɔgɔw fɛ, a y'a sen bɔ politiki la, a y'a to a tigiw bolo. Mais ni ko kɛra, ɛ, Hayidara tun bɛ min? Mais aw ko an k'an sen bɔ politiki la o. Ni ko kɛra, ko Hayidara bɛ min? A ye mun kɛ? Faso kɛra ten, a ye mun kɛ? Ɛ, aw m'a fɔ an ka an sen bɔ a la wa? Ɛ, taayɔrɔ bɛ yen ka mɔgɔw dan. Aha, la salamata mina nas, mɔgɔ si tɛ kisi adamaden ma. O tuma na, n bɛ fɛ ka nin fɔ an karamɔgɔw de ye. Si si bɛ Ala bolo hakɛ dɔ de la. Saya ye yanni ka dugu jɛ dama ye. Mais k'a fɔ a karamɔgɔ y'a fɔ ye ko aw kana siran, n'a bɛ Ala nɔfɛ, se tɛ k'aw la. Bilahi, Ala tɛ sɔn, a kana siran. Ahan, o tuma na, Ala kira sɔlɔ silam, mɔgɔ de don, kira don, mais mɔgɔ de don, mɔgɔ de don. Alors fɛn minnu bɛ d'a kan, dɔw b'a tɔɔrɔ. Ala yɛrɛ y'o fɔ kira ye ko ne yɛrɛ b'a dɔn, u bɛ kuma minnu fɔ, a dɔw b'i degun, mais sabali. O tuma na, a bɛ nin kiraba ninnu fɔ a ye, tɔɔrɔ min y'o kiraw sɔrɔ, n'a y'i miiri o la, a yɛrɛ bɛ sabali. Na an ye ninnu halasi ni halasiya yɛrɛ de ye, zikira dari, lahara ko sumali kama. U ye mɔgɔw kalan lahara la, u ye mɔgɔw siran lahara ɲɛ, u yɛrɛ y'u yɛrɛ kɔlɔsi lahara la. O la, n y'u sugandi k'u kɔrɔta fɔ diɲɛ ka wuli, u tɔgɔ bɛ fɔ. Aa, wa ninnu, Muhamadu, ninnu bɛ ne Ala bolo yan, n ka mɔgɔ sugandilen tɔmɔnenw na, han, mɔgɔ sugandilenw. Laminal mustafayina, n ye mɔgɔ minnu sugandi, a b'olu la. Ɛlɛ akhiyaru, n ye mɔgɔ minnu latɔmɔ. Mɔgɔ caman sugandilen don ne Ala bolo, mais dɔw latɔmɔ tɔmɔnen. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee, tiɲɛ wulila, namara si kolon b'a wolo. Tiɲɛ wulila. Fo ka taa se sabali kumaw ma, bɛn kumaw, ɲɔgɔnminɛ kumaw, kelenya kumaw, laseni a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na.